Tu, umar taram. Abora. Kab dugu jɛra anw bɛ zonzan kelen de kɔ an yɛrɛ ma sɔrɔ yɛrɛ layi ne ni ɲɛma an ma kɔrɔkɔrɔ boli d'an yɛrɛ kan awɔ i b'a dɔn ne ne ni cɛkɔrɔba dɔ de ye ɲɔgɔn ye Cɛkɔrɔba dɔ awɔ yɔrɔ den y'a f'i ɲɛna i tɛ mɔgɔ o mɔgɔ dɔ i kana kuma o tigi fɛ yɔrɔ sisan dugu in man ɲi tu ye tiɲɛ fɔ e b'a dɔn zaban ka di ne ye wa mangoro ka di ne ye ne ni cɛkɔrɔba ɲɛ ɲɔgɔn ye dɔrɔn mangoro den belebeleba fila tun b'a bolo a y'o di ne ma ka tila ka zaban di ne ma n'o tɛ a ma foyi yɛrɛ fɔ ka da o kan koyi kɔrɔ m'a fɔ a ye ka mun fɔ ne ayi i k'i hakili to i yɛrɛ la dɔrɔn baasi t'a la i tɛ mɔgɔ o mɔgɔ dɔn ka n'i jɔ fɛ ka taa n ta ɲaami sira dun sira a bɔra yan sisan ne bɛ fɛɛrɛ kɛ ka dumuni kɛ ka lasago dɔɔnin a kan ka taa karimu ka cikɛyɔrɔ la bi cɛkɔrɔba yɛrɛ ko k'a bɛ tila ka na yan k'a bɛ tila ka na yan awɔ a y'o de fɔ ne kɔni y'an ka yɔrɔ fɔ a ɲɛna komi maakɔrɔ don a y'a fɔ ka gɛlɛya ko n ka n bɔ yɔrɔ fɔ a ɲɛna k'a bɛ fɛ ka na du kɔnɔ ne ko ne yɛrɛ ba bɛ du kɔnɔ ne ka tɔgɔ ye tu ye ne kɔni bɛ bɔ ani n'a kɛra nafɛn ye ni min bɔra a la i tɛna latigɛli kɛ mun bɛ la foyi n sɛgɛnnen de don n sɛgɛnnen dɔrɔn de don e bɛ kan siɲɛ min na nin mun bɛ la walima i y'a mɛn ko umaru bɛ muso kura ko de la ne bɛ fɛɛrɛ kɛ ne ka dumuni cɛkɔrɔba in kɔni tɛ fɛ ka na ko wɛrɛ de la wuli nin dugu in kɔnɔ yan zɛru tɛ tila ne la tu naji ma ka o ne ta yan awɔ o y'i ta ye na ka taa lajɛ tu na yambe tu foi te ci de ma ci la seliko ne ci mina e mala si cɛkɔrɔba kana fɔ k'i bɛna mankan wɛrɛ wuli an ka du kɔnɔ dɛ ne tɛna mankan wuli koyi e k'i jija kan ka ci na se dɔrɔn n fa e ye min kɛ ni anw kun y'o kɛ e kun tɛna den sɔrɔ yan nɔ tiɲɛ don tu wolo tin lamɔ tin de ka bon n'a ye nin ko in ka gɛlɛ n b'a ɲɛf'i ye musokɔrɔba dɔ de tun bɛ yen a denmuso ka denko de gɛlɛyara denko gɛlɛyalen a wulila don dɔ la a ye dafalen kɛ a ko n'a denmuso ye den sɔrɔ n'o den si sera san 25 ma a bɛ di sigifɛnw ma e kɔni tɛ n'a fɔ k'o ye zɛyidu ye hatɛ k'o minɛ ka t'o di jinɛw ma ne m'o fɔ ne tɛna kɛ aw ma fisiriwale ye ne tɛna aw ye ɲuman min kɛ ne tɛna kɛ o dɔnbali ye nin minɛ i kana sinɔgɔ bi cogo si la ni ninnu t'i kun kɔrɔ i bɛ nin bila i kunkɔrɔ donnan kɔnɔ n'i ye min ye o la o bɛ wasa cɛ bɔ wa ne taara
Salut la famille kɔri basi t'aw la denbaya kɔri basi t'u la ala kana basi kan si la ala kan sutura kan laban ɲɛ ala ka jamana in basigi k'a fɔ aw ɲɛna balimakɛ n'aw denkɛ mankan don Zaidu 15 Kulibali scénariste et réalisateur au fait kanubagaw n y'o de fɔ aw ɲɛna an tun bɛ série min ka jiko gɛlɛya n'aw bɛ k'a suit tan a ma jɔ pewu mais an ye problème fitinin dɔw sɔrɔ minnu kan ka tɛmɛ tile 2 in na inshallah n'o y'an ka acteur ba in ye Sunkalo ale bɛ muso furu la a taara fɔ 2 mois ɲɔgɔn de la a b'o vacances la kadi fɛnɛ ale fɛnɛ alhamdulillah ala n'aw yɛrɛ ka timinanja ale fɛnɛ ye contrat dɔ sɔrɔ a ye duwawu k'a ye inshallah o de la k'a fɔ ɲɛna an bɛna jiko gɛlɛya sumaya mais a ti jɔ pewu n'an acteurs seginna ka na dɔrɔn inshallah an bɛ continuer ni a ye n'ala ni kira ka jɛ k'a fɔ ɲɛna film kura mun filɛ nin ye nɔ ni ale titre ye kɔmɔ ye mais n'a bɛ ka ye jiko gɛlɛya de fɛngɛ kɔnɔna na an bɛna continuer n'a ye jiko gɛlɛya kɔnɔna na bɛɛ bɛna to k'a lajɛ ye inshallah ni jiko gɛlɛya daminɛna dɔrɔn a bɛ continuer quoi ya an bɛ duwawu kɛ dɛ kanubaga bɛɛ lajɛlen ye a yɛrɛ ka duwawu k'an ye a ka duwawu k'an ye baara in a bɛ ka yiriwa n'aw ka timinanja n'a ka fanga n'a ka partage n'a ka layɛli ye inshallah an b'a fɔ ko ala k'an bɛɛ sara ala k'an bɛɛ kunnadi ala k'an bɛɛ laban ɲɛ ala k'an bɛɛ sutura. An Clever. Mba. A kɛra cogo di? Bon. Zaidu ko ne ka n bolo da kunkolo de la. I b'a fɔ fɛn dɔ de ko ne ka wuli ka bɔ yen nɔ. A yɛrɛ bɛ min? A dalen no kungo kɔnɔ. An ma se fɔlɔ mɛ. N dun y'a f'i ye dɛ fɔlen o tɛ kɔrɔ dɛ e hakili la i bɔra ka Zaidu to yɔrɔ min ko a bɛ yen wa a tɛ yen ne n'a ni de tun bɛ kuma na sisan jɛgɛ bɛ minɛ yɔrɔ min o t'a ma ko yɔrɔ ye dɛ an ka taa so. Ni cɛ saba min ye nin kɛwale in kɛ ne la fo ka taa dugukolo meleke ninnu bɛ saya wele de nka a tɛ na cɛ saba wɛrɛ tɛ bɔ ninnu si kelen kelen na ka bulonda la jango k'a fɔ ka kojugu wɛrɛ kɛ.
o ye nɛgɛ ye sen bɛ min kɛ ji la ni kunkolo y'a kɛ a bɛ gwala yɔrɔ ɲini kolokɔrɔ kɔmɔfɔli sumani o t'a bilalen ye e min bɛ fasiw dɔn e min b'an ka bulondaw dɔn e min n'u bɛ kuma kolokɔrɔ wa ni kɔrɔ dɔ ye ni mɔdenkɛ ni minɛ dɛ zayidu e mɔdenkɛ zayidu a tɛ su kɔrɔ bolo ne mɛnna ka ko in ɲɛɲini nka dala teliya de man ɲi e mɔdenkɛ zayidu a bɛ nin kura dɔ de bolo n'i ye faso caman cilen ye bi sukɔrɔw ka dimi don n'i ye kɔngɔ donnen ye baso caman kɔnɔ bi nin kɔrɔw ka dimi don nka ɲuman n bɛ min f'i ɲɛna ni kɔmɔ ye kɔmɔtigi den ta dunuya o bɛ yɛlɛma ka kɛ lahara o jɛn bɛɛ ko bɛ dugu la dugu yɛrɛ bɛ ko la zayidu 15 wililen a deliko la tuguni ko tɔngo fanga deuxième partie ni k'o labɛn k'o di kanubaga bɛɛ lajɛlen ma aw bɛna sɔrɔ a ka youtube tiktok twitter ka taa se facebook ma ani instagram aw bɛna sɔrɔ ni réseau bɛɛ lajɛlen sanfɛla la ko musokɔrɔbanin ka sɔ bɛ ka daga fa a bɛ ka dɔ k'o ka fara kan film kura min fɛnɛ daminɛnen filɛ ko kɔmɔ a bɛna nin film in de sɔrɔ an ka chaîne youtube sanfɛla la aw maa min bɛ fɛ aw ka publicité ka passer ni ja ninnu kɔrɔ k'a bɛ fɛ k'an kɔkɔrɔma don an ka film bɔta bɛɛ lajɛlen la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru coupe la 71 46 94 25 nasarakan la n'o de ye 71 46 94 25 n den i bɛ kɔ kunna i tɛ min sɔn k'a dɔn n tilalen n ka jateminɛw la n y'a ye k'a fɔ fiɲɛ kolonba de bɛna wuli an ka dugu in ne kɔrɔ cɛ n'i y'a fɔ bidenw ma ko a to n'i m'a kɔrɔ f'u ye u bɛ to gosi k'a lajɛ denmusonin dɔ de kan ka to gɛlɛya in na n se bɛ maa ta la n se bɛ n yɛrɛ ta la ba i ye kuma min fɔ nin ne ye faamuyali caman sɔrɔ a kɔnɔna la sabula a ye ne da ko caman na o don o ka ne ni zayidu to kungo kɔnɔ a ka ɲi n y'a faamuya e bɛ se ka taa ne bɛna dɔɔnin fɔ sukɔrɔw ye ne nana dɔɔnin fɔ sukɔrɔw ye kamakɔrɔzu la hinɛ ne nana dɔɔnin fɔ sukɔrɔw ye ne nana dɔɔnin fɔ sukɔrɔw ye kamakɔrɔzu la hinɛ sukɔrɔw ni minnu bɛ folo filancɛ la ni minnu bɛ san ani dugu cɛ ni kɔrɔ min bɛ zayidi la ne mɔgɔ b'a la yan sisan sisan ne b'i deli i ka bɔ ne ni ninnu cɛ sabula aw binna kan de ka tila ka n somayɛlɛma ye n ka musoya don galama na ka n ka hɔrɔnya tiɲɛ ka n danbe tiɲɛ n'i donna ne ni ninnu cɛ i y'i sen da musoya kan
Ne b'i deli ka bɔ ne ni ninnu cɛ. N'a b'o cogo la ne ye n sen bɔ a la. Karamɔgɔ Duga, Naamu. fɛn min bɛ mɔgɔ senna teliya o de b'i dala teliya. O ye tiɲɛ ye. Denkɛni n'i sogo ye dugamasakɛ yɔrɔ fa i ka ɲɛnamaya ye mago ɲɛ. O ye tiɲɛ. Ka wuli ka s'i ma. Ne Zayidu ne tɛ fɛ ka sa. Zayidu, e delila ka mɔgɔ sabali ye fɔlɔ wa? Karamɔgɔ Duga, Naamu. e b'a dɔn ne Zayidu bɛ fɛ ka min fɔ. Ne segin n ka ɲininkali kan. Ne Zayidu tɛ fɛ ka sa. Zayidu, Naamu. i tɛ fɛ ka sa. I b'i nunbara, i b'a da dugukolo la, i b'a sumu. Ale de ye cɛfarin caman dun. Ale de ye cɛw ban. Cɛnganaw. Nka Zayidu, Naamu. sayabaliya fura min bɛ ne bolo walasa i ka mɛn ɲɛnamaya la. Zayidu, i si ma se o tali ye fɔlɔ. Ayi. Ka d'a kan n'i y'a ta ka i si to nin hakɛya la, Zayidu, a b'i kɔ tigɛ. N bɛ fɛ ka min fɛ bamanankan don, a b'i kɔ tigɛ. Ka da kun jumɛn kan? I tɛ den wolo, i tɛ wolo. N'i m'a faamu i tɛ wolo la, i tɛ den wolo. Walasa i k'a faamu bamanankan don. Nka i bɛ taa. Waati de bɛ ko fɔ, wa waati de bɛ sariya tigɛ, wa tuma de bɛ ko kɛ. Waati de bɛ ko kɛ, wa tuma de bɛ sariya tigɛ. I b'a to dɔɔnin dɔrɔn ka se, i bɛ na. N bɛ gundo in d'i ma. Karamɔgɔ Duga, Naamu. su tɛ ko maa ni dɔnko cɛ. O ye tiɲɛ. I ni ce i yɛrɛ. I ni ce, a diyara n ye. I m'a fɔ k'an ka ko to wagati bolo wa? An ka ko to waati bolo. Ne tulo bɛ min na, ne ma d'a la, ne tulo b'o la. N y'a mɛn sisan. Nka ni wolomuso fɛn fɛn ka kɛku, o b'a den gɛrɛ a la. Jamana o jamana cilen jɛnɛya. Ne tɛ ɲini dilan na bilen. Mun de tɛmɛna e ni wulujugu cɛ? E kɔni t'a fɔ k'e taara faama ka marifa de ta. A kɔni tɛ faama kɛlɛli man di dɛ. Ni muso bɛnna ni cɛ bɛnna i ka marifa saraka ye. Sabula waati min an kun kan ka sigi nɛgɛ kɔrɔ, kɛlɛ bina an ka dugu kan. A kana. I ka se ka tafe bolo la. Maa si tɛ se masakɛ la. Dogolikɛla hakili la k'a kunkolo ta fari fan dɔ. A tɔgɔ ye Asimi. Mère, je comprends rien. Quelle est la différence entre les noirs et les blancs? Ne b'a fait ne den choix de ka fɔ
Et j'ai compris. On doit arrêter la colonisation. Ne ma bɔ i fa kɔfɛ n bɛ n'i fa janfa. Wa ne t'a dogo i la. I denkɛ ye nka si t'a la. Wa i tɛ min dɔn masakɛ tulo bɛ don nin na hali a tɛmɛ. Sabula n ye n ba ka tafe siri a la bi. Yele fiɲɛ foroko Barasɔn Kanɛ. F'an ka muso de ka fini sɔrɔ mun bolo bɛ ji la. A y'o ko ɲɛɲini kosɛbɛ. An farafin bɛ se ko caman na. A dɔ ye nin ye. Salam alaikum la famille, ne kan baga bela jeli fo ni fo ina mun te sans son jumte nyami ni ko la te toro fa be dum ka fo nyana do di amadi mami mi de ke do de ito fi de sara so tongo kulubali nu la ire ka muso ko bali mai aga kina mutu mala na ko te mi realize ina la muso ngam fa wala a dossier bi aga tan tan bogo fo bi wala ngado kan mo ngano fo nyana ka bi 1000 abonnés fo na am mo ba ke mani ba mo wala la o ya o de ka chesiri na ko ti ni jay trouver sira a fo go zo wala la ini tueli ni ala ko ma so ngam fa an de ma sengi bi fo ni la ini so tira am ala fo ka wala ama anichi mo tanda bi la famille 1 million d'abonnés o trouver ordi maro ka fo ka ba so ma asi so ni salut. Nego obe ka kuma bamake nyere nyere wa ka je kuma den kurubali obe ka kuma Barasɔn Kulubali den nyere wa Seidu ta ye tongo buye ta ye solamini ye Seidu ta ye tongo buye ta ye solamini ye ko wolo kuma jani si te kile Seidu Kulubali mama jigi ta ye Seidu ye ta ye solamini ye ta subaga Alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah summa alhamdulillah ame bela jele fo kada ike kuma kan ni ke wakati la ka fo nga abone bela jele ko ngunu te sansor ni jurute yani nga do nga kuma kon nana me aw bela jele fo dante fo limina bi anda fara mo ba kemena wandale mala na ko timina jana ko farfuni ma million chama me ko fe kana kan magaw an sigira tongo parti de kuma de la bi filmi mi noni ajara kan magaw ye no ya laje bara en kelima ngila leli de bara me bela jide fu mo mun ya partager mo mun ya ndeme bara en konnana kan magaw filmi ay kalu woro fo kata kalu wolonvla la an yo de ka bara la dugu wolonvla ay dugu munun ke dugu mun cheka janyogona ere kosobe we timina jani farfuni ni o kera audi kama o kan magaw ansikira o kama bi o sirate de la deuxième partie bara o damnena ay partie do ereta la kaba me kan magaw segena fiebo o be ko surugu kanja blogon digere te beletare première partie bara o gelera kosobe o gelea dan nga amana gelea chugo ni miri kan maga nuna ibika gelea bla kerefe kuluka ni sonja laje kan magaw akadanya kan deme deuxième partie bara la deme bete wari deme bete sanni kan magaw ayan deme ni duwawi ani hera chamai o sirate de la ame feka kabako de la maga deuxième partie konnana ame feka fendo o récupérer wallahi première partie kera komoto baray ngamado deuxième partie la cew ani muso bina tuban fa barala o sirate de la amanga tungara ke o foni yorena muni e faso imbla ka bla bla kata fenyini ko sigi ngana ni hera u faso la wuri bilbili ba u tay yoreni la man fana ba fu
ka tila ka acteur kɔrɔbaw fo minnu farala an kan nin baara in na ko kanubagaw k'u kɔfilɛ an na n teri ma ye n teri kana kɛ wara ye deuxième partie baara an mago bɛ dugu 14 de la kanubagaw déplacement b'a la dumuni b'a la post production o y'a ta dama gɛlɛyaba de ye acteur fo ka taa se baarakɛla tɔw ma kanubagaw a ye hakili to an na a ka d'an ye ka fɛn de bɔ ka jamana in kunna wolo n'a ye jamana min y'an lamɔ ka barika ani lakana k'o sabati an kan an tɛ se ka sara kɛ ni foyi ye fo k'a yira jamana tɔɲɔgɔnw na o siratigɛ de la sa n b'a dɔn cɛw b'an kɔ wa musobaw b'an kɔ minnu ma nɛgɛ u yɛrɛ la minnu ma tigɛ u dalakanw na o de la n bɛ fɛ a ka fara an kan n'Alaw taala ka jɛn ye deuxième partie la publicité dɛmɛ hali ni sungɔmi den kelen de b'i bolo o y'i ka dɛmɛ de an ma jɔn foyi la bɛɛ k'i se kɛ nin ye jamana ko de ye imagine lɛli ye lafiya min d'e kan an bɛ fɛ a k'o lafiya segin ka na walasa filanan ka bɔ a k'o y'aw ɲɛna an kɔni ye fitinin kɛ nka an ka kuru ma se siɲɛ ma nka an bɛ fɛ ka kanubagaw fana ka timinadiya lajɛ o siratigɛ de la n'i bɛ fɛ ka kuma an fɛ bon nɛgɛjuru sira min bɛna passé sisan i bɛ se ka kuma o fɛ bonya ani karama kɔnɔna na. Masakɛ fangatigi ne ta filime yɛrɛ ni kanubagaw kanu tɛ ni jamana in kanu tɛ ni baara kanu tɛ kanuba ye fanga montage kɛ tun tɛ ni mansin na maaw a ye n'an dɛmɛ k'an ka wara fa o b'a sɔrɔ a kunkolo b'i bolo ni dalen don a la aw bɛ fanga in sama ka taa fo parti 10 na ni sigara i bolo la i b'a sumuni ma tigɛ n kanubagaw la m'aw fo aw minnu b'a ka 20 ni 30 don forfait la k'an ka video lajɛ ɔ kanubagaw n teri ye maa ye n teri kana kɛ wara ye deuxième partie baaraw ne b'a fɛ a ka kɛ machine wɛrɛ de la min tɛ nin fitiri waleya tɛ an mago bɛ baarakɛminɛnw na an mago bɛ appareil la an mago bɛ son tala ɲumanw na n'o ye micro ye kanubagaw a y'an dɛmɛ ala kama faso in kama a y'an dɛmɛ bulonda kama jamana in kama mali mago b'a den ɲuman kelen kelen bɛɛ lajɛlen la nin wari in a ɲɛti wɛrɛ tun bɛ ne min tɛ nin ye mɛ ni tun y'a don o la ka nin to yen kanubagaw o tun y'a donnen ye a taa fu la don min na n ye fanga monter k'a ban a bɛ disque dur kɔnɔ n ɲinɛna segi kɔ o y'a sɔrɔ n bɛ tourner na diɲɛ ma kanubagaw ka ɲinɛ segi kɔ gitɔrɔnda la a y'a sɔrɔ diɲɛ fɛn bɛɛ tun b'a kɔnɔ n taalen fo 3 kilomètres n seginna ka na n segintɔ moto essence banna n y'a kolongolo 3 kilomètres n natɔ n bɛ kasi la n ko ala ni nin kɛra fanga tun ne fɔ lahara ne tɛ fili bɔ bilen nka ne y'a sɔrɔ a tɛ ka kɛ ne kama a bɛ ka k'aw de kama a y'an dɛmɛ an ka fɛn kɛ min tɛ nin ye o don mɔgɔ sɔrɔla ka ne ka segi ta ka taa bila ne ye ko fɛn tɛ ka k'e kama ala ko k'ale yɛrɛ de mago jɔlen don fɛn na jamanadenw an si kana kɛ jamana in jugu ye aw yɛrɛ b'a kalama kurantigɛ ka ca bi kosɛbɛ n'a fɔra k'i k'i sigi montage la tile 3 ni kuran nana heure 1 heure 2 i bɛ wuli an mago bɛ groupe la kanubagaw aw fɛn fɛn bɛ se ka min kɛ a y'o kɛ bɛɛ bɛ sara i kɛwale la bɛɛ bɛ sara i yɛrɛ ci la ni ne tunu m'aw fo dan tɛ foli min na a ye tɛmɛ ni foli ye jelikɛ kamalen dɔ de b'i kanto e y'a faga mun na a ka kan o kana ɲini wa k'u sera k'u jɛyɔrɔ la sa koyi kameramaniw k'a couper